Galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolomba uyo tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraka jubu bomori tenya welela fala kachideme. Nego tenya welela dabali jubu kemori tenya welela fala kachideme. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته folini wale nyumando e autayni watina aw munun solim banna jamanen ko ka amed do ke alaka basigi ni keleya sabati anga jamana kono an islam dugu bela jeli aw nga ciba no e alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abafo aka kuma kan sanumo na koni mami nye misiri joka di alama alabe sojo atigla mo e aljanna konnana o hukumu konnana bi wajulu kene kono ambe bamako sibiribugu o mimbe sebeni koro korfe ambal maslame nyumo ndo ka barakele no ye ka misiri bajo ka di siburubu kaufe no ye ka misiri bajo ka di siburubu kauma wala sa obese ku ka dine barake akonna na chugamina ka be mekalo majuma don samba flani tan kononto misiri nkolobu karibara ukera min kera almami dugotiki kata sianga merila ka uchamanyena abara kunfolo o kera almami ka khutba yelaliye ka kumani mawye ani misri joli fasamantiya munu bala akene kono Cherifla jabarani toyala ansiraka min suraka la siawma anga je ka nyama dawfe المسلمون إنه ما من نعمة في هذه الدنيا إلا ستسير إلى الفناء والدنيا تارة يكون ذا فتح وتارة ذا إغلاق وما من شيء إلا سيحول إلى زوال والزمن في دورانه موعظة كبرى لإيقاظ أولي الألباب والفتنة في استثمار أبواب الخير والمدد بالسبب إليها. ومن أكبر أبواب الخير إمارة بيوت الله، إمارة المساجد. قال تعالى: إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. فطوبى لمن رزقه الله مالا يعمر به المساجد والمدارس والمستشفيات ويطعم القانع والمغتر والبائس الفقير. عباد الله، إمارة المساجد من شعائر الدين والعناية بها من أوصاف المتدينين الذين يسارعون إلى مغفرة من ربهم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وما ينفق من مال في بناء المساجد وما تحتاج إليه من الإمامة والتعزيم وفراشها ومصابيها وتسهيل ماء الوضوء فيها وتنزيفه لا يفعله إلا الأغنياء الذين يصدقون بيوم الدين، وكذلك الفقراء والمساكين الذين يجودون بوجودهم وهو عند الله كثير. قال تعالى: وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. عباد الله، كثرة المساجد في الحومات وفي البلاد ليس بأسا في الإسلام بل فخرا للإسلام، بل فخرا كبيرا اعترف به الإسلام منذ القرون الأولى. عباد الله، لقد عظم الله شأن بيوته وأضافها إليه قائلا في محكم تنزيله: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. لذا لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة مهاجرا كان أول عمل قام به بناء المسجد، مما يدل على أهمية المساجد ومكانتها في الإسلام، وكذلك أصحابه رضي الله عنهم أجمعين. روى البخاري عن عبيد الله الخولاني أنه سمع عثمان بن عفان رضي الله عنه يقول:
عند قول الناس فيه حين بنى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم أكثرتم وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. أيها المؤمنون، إمارة المساجد أكبر وأعظم أبواب الخير، فهي مخازن نور الرحمن، وفي جناباته يقدس العباد ربهم بالتسبيح والتحميد، ومنها ترفع أصوات المؤذنين وتتكرر كلمة التوحيد التي جاءت بها الرسل، ثم يلي ذلك النداء الركن الثاني من أركان الإسلام الذي هو إقامة الصلاة التي تنعقد الصلة بين العبد وربه بعد التوحيد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها، رواه المسلم. والمسجد أكبر الأسباب التي يتخذه العبد ليقي من عذاب يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وذكر منهم ورجل قلبه متعلق بالمساجد، رواه البخاري. قال سبحانه وتعالى قال سبحانه وتعالى ولمن ككسي نافي أن كندا ألم مسبا منا أو يا مريا نم مسري جولي ألم مسبا منا أو يا مريا نم مسري كورتالي أني كالي كفالا لكلم بي مؤمنو كلين كلنا بلا جلين في إسلامو كلين كلنا بلا جلين في أما تنوكا ولمن كسريا كفو بتوما فستي ميني بتوكا كان فو على الله سبحانه وتعالى كلم بي batu bela jelen kan kan yesi ale masabari ma ale de mara masai ale de fangatigi ale de setige na ye minja o de bike na latigere mina o de bike amala de ya rabbi ala kal latige nyuma latiga o ale de nye masai aka nye banganeno amisiriya fana ka fo muhammad ibn abdullah aka jonno aka kirendo na cigana awma kisin nema chama maka na ka sodun kew anaka sahabaw anim mawo mamin tuguru no fenni nyumam barali ni kanda tugnwali fokata se saral doma domi ni bela jelen bisara naka nyumay in khayran fa khayran wa in sharran fala yalumanna illa nafsa ni kera hera ke bagay ni kera nyuman ke bagay fusti yefuna kera nyuman ya rabbi ala kan ke nyuman kelay wa in sharran ni kera juguman fana kelan bay ikana mo si jalagi funa kera yera bakun ya rabbi ala kan ke si juguman walam badi aslamo mi yera ladi kawla dina ala ngesraya ala ka sarangan kando fulu mawla ani lama mo bela jele kasira ala subhanahu wa ta'ala nye ka ala subhanahu wa ta'ala batu bari anga don minu be nambi ka nyenama ya kulu kono diye nyenama don minu be nubi yele mele don bi falen bi ka ja sini kasu bi ka kene sini banabila bibi jorla sini abulen bibulo bibi ni lahaliya min kan sini ba soro lahaliya elemana biye soro tige sini ba soro tibulo wa dom bi eleme de Allah subhanahu wa ta'ala ko akal kitabu kono wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas don ya alim masabari taya bu falen ara ma don nyonche wa don nunu eleme ni abitte me fanade ina fo kaba no bi tige tuamna kaba no temeni akan no wa haliti ba kalama ni sanfina on bi duguma nga sangolo bi teme sanfe kaba no kulu bi teme mo siti ba kalama wa mi do minu fana yelema nyenama kunu temena o ya alamsay biye juma bina teme sini o sibire wa kalo temene o tara o ami kalo mina o bina sa soni amina don kalo wero kono dom bi teme ni chugolam badon wala na so ni dom bi la halala wati fustanye fo anyan wati min nyenama ni don nar ni wakati nun kono o de yawn tan anga nyanto ala kosobe wa bara fana tamulo ma sibulo fo an yere bulo ye bara minun ke ni watin an yere sere ka bara minun ke o de yawn tayre o la Allah subhanahu wa ta'ala ko al ko ne bakono wa laysa lil insani illa ma sa ko fushiti adama de fo na ye min wala yala fembi adama de wa bara la saralawa fo adama de bara mike wa nyana
fosi tɛ adamaden f'a yɛrɛ bolo ye baara min kɛ dɛ baara ɲuman na wa ko adamaden ka baara bɛna ye sɔɔni dɔrɔn fosi tɛ adamaden ni baara ɲuman sara cɛ fo n'a kɛra sara ye fosi tɛ adamaden ni baara jugu sara cɛ fo n'a kɛra saya ye ni sara don na o nɔgɔn na i ka sara bɛɛ lajɛlen bɛ d'i ma ni sara o yɔrɔ la i ka ɲuman bɛɛ lajɛlen sara bɛ d'i ma tuma dɔ la ala yɛrɛ b'a teliya yɛrɛ a bɛ maa dɔw ka ɲuman d'u ma kabini diɲɛ kɔnɔ ka hɛrɛ k'u ye maa dɔw bɛ yen a b'u ka tɔɔrɔ fana s'u ma kabini diɲɛ na nka nin bɛɛ lajɛlen ye to k'a jɛ de sara min bɛ yen n'a ka bon n'a ɲɛra a ka ɲi o ye bada ye o ye sa kɔfɛ de sara min bɛ yen n'a dumuni n'a ka jugu o de ye ayiwa min ni ayiwa ni sara jugu don ni sara k'i b'o sɔrɔ yarabi ala k'an ta kɛ sara ɲuman ye wala n badenw n'a b'o lahaliya la k'a fɔ ko don bɛ yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ bi ka jan sini ka surun bi ka kɛnɛ sini man kɛnɛ bi sɔrɔ b'i la sini sɔrɔ t'i la fa alayna albidara talbidara a ka kan an ka teliya a ka kan an ka kɔn a ka kɔn an ka boli yɛrɛ de koyi ka d'a ka fɛn b'an kɔ min o ka boli ka jan ka teli n'anw ta ye kɛnɛyabaliya o bɛ boli an kɔ fantanya o bɛ boli an kɔ min ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen o ye saya o bɛ boli an kɔ yala an b'o don o b'an tigɛ ta waati min na wala ka kan an ka teliya ayiwa ka taa Alahu subahana wa taala ma ni ala ɲɛsiranya ye ani ka Alahu subahana wa taala ka juruba minɛ ni banbali juru ye n'o ye Alahu subahana ka diinɛ ye yarabi ala k'an kɛ diinɛ minɛbagaw ye ala ko la faman tabiya hudaya fala yadillu wala yashqa ni maa min tugura Alahu subahana wa taala ka kanda kɔ ni maa min tugura Alahu subahana wa taala ka sira kɔ k'o tigilamɔgɔ tɛ fili o tigilamɔgɔ tɛ kunnangoya fe ni maa min Alahu subahana wa taala ka sira minɛ yarabi ala k'an tugu o sira kɔ n badenw wala n baden alisilamɛw an ka dɔn nɛɛma o nɛɛma ni ala y'a d'a ma dugukolo sanfɛ nɛɛma o nɛɛma n'a bɛ anw bolo an ka dɔn k'a fɔ wa nɛɛma to k'a jɛ dɔn dɛ nɛɛma dɔ min n'a bɛ ban dɔ la i ma n'i porowa kan cogo o cogo i mana minɛ cogo o cogo i mana kɛ kɔntabili ye cogo o cogo i mana kɛ jatebɔla ye k'i bɛ faamuyali kɛ i mana kɛ économiste ye cogo o cogo nɛɛma nin a bɛ ban dɔn dɔ la n'a ma ban i bɛ taa k'a to yen o économiste joli le bɛ yen ayiwa o bɛɛ lajɛlen taara k'u ka économie bɛɛ lajɛlen to yen walima économie bɛɛ lajɛlen taara ka taa k'u to yen wala n'a b'o cogo la sa a ka kan an ka teliya de ka d'a kan a bɛ ban dɛ diɲɛ don dɔ bɛ yen a bɛ dayɛlɛ ye kosɛbɛ nɔgɔya bɛ yen farifoni bɛ yen kɛnɛya bɛ yen wa garisigɛ fana bɛ yen a o don i teliya i ka tɔnɔbɔli kɛ dɛ o don a teliya i ka jateminɛ kɛ dɛ ka d'a kan don dɔ bɛ na datuguli bɛ kɛ yen ɔ donw ka gɛlɛn kosɛbɛ o don fana bɛ na ka na s'i ma ayiwa i janto kosɛbɛ wa o lahaliyaw la san badenw an k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛmɛ don dɔ la waati min n'an b'a kɔnɔ tan min n'an b'a kɔnɔ don min n'an b'a kɔnɔ olu yɛlɛmɛli o ye wajibi belebeleba de ye hakilima ye maa min n'a bɛ tasi maa min n'a bɛ hakili maa min n'a bɛ miiri o tigilamɔgɔ kan k'a dɔn tiɲɛ na don minnu filɛ ka yɛlɛmɛ don minnu filɛ n'u bɛ tɛmɛ ayiwa tiɲɛ yɛrɛ la a ka kan ayiwa ka ne waaju mun kosɔn n ka n ta nin bila dɔn mun kosɔn n ka se ka nin yɔrɔ sɔrɔ don min bɛ yen ni n bɛ Alahu subahana wa taala kun bɛ ɲɔgɔn ka waaju ka hɛrɛ bɔndaw k'olu sira tagama Alahu subahana wa taala ka jɛɲini siraw k'olu sira tagama sababu o sababu min bɛ kɛ ka kɛ sababu ye i bɛ Alahu subahana wa taala ka jɛ sɔrɔ i ka tugu o kɔ wa n badenw hɛrɛ bɔndaw la belebeleba sɔrɔli hɛrɛ bɔndaw la belebeleba ayiwa o dɔ ye misiri joli ye dɛ ka d'a kan a ka di Alahu subahana wa taala ye ala ye subahana wa taala ye misiri danbɛ ka taa yɛrɛ ma ala ko alikuranɛ kɔnɔ suratu tawba la innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakat wa lam yakhsha illa Allah ala ko maaw de bɛ Alahu subahana wa taala ka so jɔ maa de bɛ Ala subahana wa taala ka so jɔ maa min na a limani Alahu subahana wa taala la maa min n'a dara ala la ka tila ka da lahara dɔn k'a fɔ ko don dɔ bɛ yen a fɔ a ma ko lahara k'a fɔ ko don dɔ bɛ yen Alahu subahana wa taala a bɛna bɛɛ lajɛlen sara a ka baara la don dɔ bɛ yen Alahu subahana wa taala a bɛna ɲumankɛlaw sara a bɛna jugumankɛlaw sara ni maa min y'o dɔn ka keguya o tigilamɔgɔ de bɛ nin baaraba ɲɔgɔn kɛ ka misiri jɔ k'a di Alahu subahana wa taala ma ka misiri jɔ k'a kɛ Alahu subahana wa taala ta ye ka alijinɛ ɲini n'a ye ka lahara san n'a ye Alahu subahana wa taala ko o tigilamɔgɔw de olu ye maaw de ye minnu limana ala la ani lahara dɔn ani maa min fana ni seli b'a bolo bala maa min ni seli jɔbaga don o de b'a hakili to misiri la ka misiri jɔ maa min ni selibaga yɛrɛ tɛ o bɛ seli jɔ o bɛ misiri jɔ wa e yɛrɛ ma sɔrɔ seli yɛrɛ la kuma tɛ seli jɔ maa min fana n'a ye jɛka di a ye jɛka di a kariyala jɛka kɔ f'a tilala ka nafolo bɔ ka so jɔ n'a ye
maa min n'a ma sira fo sini fo n'a kɛra ala kelen pe o de bɛ se ka ala subahana taala ka so jɔ a tɛna sira fantanya ɲɛ a tɛna sira mɔgɔ ɲɛ ko ni ye nin baara kɛ ala subahana taala ne bɛna fantanya ne ye nin ayiwa nafolo dɔ na ne ka jago bɛ na bi ale sɛnɛ ala subahana taala ɲɛ ala de y'a di ne ma wa ni ala y'a minɛ na a bɛ ban maa ti ayiwa a minɛ ne na ala subahana taala de y'a tigi ye wala a ma sira fantanya ɲɛ a ma sira mɔgɔw ɲɛ a sinna ala subahana taala kelen pe de ɲɛ ka nin baaraba kɛ wala tuuba tare hɛrɛ bɛɛ lajɛlen alijɛnɛ ala subahana taala y'a labɛn mɔgɔ ye mɔgɔ min ni ala ye garisɛgɛ d'a ma o garisɛgɛ a ye ala subahana taala filɛ a la k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ala de ye nin di ne ma ka misiri jɔ ka di ala subahana taala ma walima ka kalanyɔrɔ jɔ ka di ala subahana taala ma walima ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka di ala ma walima ka fantaw ladumuni ka bolodɛsɛlenw k'olu dumuni ayiwa nin nafolo la a tigilamɔgɔ ala subahana taala kelen bɛ kɛ alijɛnɛ nɔgɔya yarabi ala k'o nɔgɔya ni ɲumankɛlaw ye ibadallah n badenw an k'a dɔn imaratul masajid min sha'airi din misiri joli diina taamasiyɛn dɔ don mɔgɔ la dɛ misiri joli diina taamasiyɛn dɔ dugu kɔnɔ dɛ misiri joli yɔrɔ la diina taamasiyɛn sabatili don sigida la a mana jɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a yɛrɛ k'a fɔ wa diina de bɛ yen diinamaw de bɛ yen ka d'a kan a tɛna jɔ ten fo n'a kɛra diinamaw de kama olu de fana bɛ jɔ n'a ye de olu de bɛ seli n'a ye wa k'i mago don misiri fana na min awsafil mutadayyinin an k'a dɔn k'a fɔ diinamɔgɔw olu mankutu don maa minnu bɛ yen n'u ye ala kɔmɛ dɔrɔn n'u ye ala subahana ka sira ye ala subahana ka sira kan ka tagama sira fɛ u teliya ka taa o ma mun kosɔn ka ala subahana ka yafa sɔrɔ ka ala ka jɛ sɔrɔ ka ala ka alijɛnɛ sɔrɔ ka ala subahana taala a ye alijɛnɛ min labɛn ayiwa ala ɲɛsiran ye mun kosɔn k'o sɔrɔ n badenw wa ala ko ala subahana taala ale bi ayiwa ɲɛnikɛlaw olu de kanu dɛ yarabi ala kan kɛ ɲɛnikɛla ye wala n badenw baara o baara nafakati o nafakati ni nafolotigi b'a bɔ nin baara n'a ɲɔgɔnnaw na misiri n'a joliw a n'an bɔra ka fɛn fɛn min fɔ ani nafolo n'a bi bɔ ka n'a misiri magow ma ani misiri yɛrɛ baarakɛlaw k'a daminɛ alimami la ani misiri welelaw ani misiri debew n'o y'a tapi wa a n'a yelenw ani ji min bɛ yen n'a bɛ boli a la seliji kama a n'a saniyali maa minnu bɛ kariya ka nin nafolo bɔ o de ye ala subahana taala ye nafolo di maa minnu ma u tilala ka kɛ ala ɲɛsira ye jɔn ye koyi o tɛ maa dɔw bɛ yen miliyari caman b'u bolo maa dɔw bɛ yen nafolo caman b'u bolo immeuble de bɛ compte olu bolo nka hali n'u ye misiri fila ye sigida la ayiwa farigan b'olu minɛ misiriw cayara sigida la ayiwa an yɛrɛ sɛgɛnna sa misiri yɛrɛ nin b'an bɛ bɔ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ du caman b'a bolo immeuble caman b'a bolo wala ale ɲinɛna a ye diɲɛ suganti nka a ɲinɛ lahara ko an b'a deli yarabi ala ka hakili ɲuman di ani nin mafɔ wala n badenw ani fantanw olu fana bɛ jɔ n'a ye fantan limaniyalaw fantan kariyalaw fantan minnu bɛ yen u b'a dɔn ala subahana taala de olu koli nka ala ye fitini min di olu ma olu fana bɛ ala subahana taala sira gɛn n'a ye u b'u jija u bɛ ayiwa farifoni kɛ u bɛ fonisiriya kɛ u kɔ fitini na an k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye caman ye ala subahana taala bolo ala de bɛ adamaden sara la maa ti mɔgɔ sara koyi fitini ala de b'a sara caman ala de b'a sara a ka kɛ dɔrɔn ni ŋaniya ɲuman ye an bɛ ala deli yarabi ala ka baara ɲuman nɔgɔya wa kasratul masajid laysa ba'san fil islam n badenw an k'a dɔn misiri cayali silamɛ jamana na silamɛ dugu la silamɛ kafo la o tɛ baasi ye bali silamɛya kɔnɔ waso don silamɛya kan ka waso n'a ye silamɛya kan ka sankɔrɔta n'a ye silamɛya kan ka bonya n'a ye silamɛya kan k'a yɛrɛ ye o logique kɔnɔ nka silamɛya man k'a yɛrɛ ye ayiwa ka misiri contrôle ka misiri k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ko o bali ko misiriw cayara du ka ca ni misiri ye ba minnu b'a fɔ du minnu b'olu bolo olu fana ka ca ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa misiriw kan wala an ka kɛ ala kanubaga ye an ka kɛ ayiwa silamɛw ye n'a ma ɲɛ kan donna na ka d'a kan ala ye anw yamaruya n'o de ye ala ko alikuranɛ kɔnɔ wadkhulu fi silmi kaafa k'an ka don silamɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wala yarabi ala k'o faamuyali la man bali wala ala subahana taala ye misiri bonya k'a danbe ka n'a yɛrɛbakun ma ala ko alikuranɛ kɔnɔ wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada aw k'a dɔn misiri ye ala subahana taala ta ye aw kana fosi wɛrɛ wele ka fara ala ka misiri la karisa ka misiri dɔn karisa ka misiri dɔn wa misiri ye ala subahana taala ta ye ala de bɛ bata kɔnɔ k'a fɔ nin ye ala ka misiri ye an bɛ bonyaw kɛ an bɛ misiri tɔgɔ da sahabaw la an b'o da sahabamusow la an b'o da kiraw la nka nin kɔrɔ bɛɛ lajɛlen t'a yɛrɛ k'a fɔ ayiwa karisa ta dogo ye o ye bonya de ye mun kosɔn ka différence don misiriw ni ɲɔgɔn cɛ
nga fɛn minnu bi k'a kɔnɔ o ye Alahu subhanahu wa ta'ala ka yamaruyakanw bɛɛ lajɛlen ye bari misiri bonya kama kira sallallahu alaihi wasallam a bɔra Maka ka na Madina a ka baara fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'a y'a kɛ o de tun ye misiri joli hali a ma du jɛ yɛrɛ hali a ma siso jɛ yɛrɛ k'a to dunanya la Ayyub al-Ansari fɛ a ye misiri de jɔ fɔlɔ a yɛrɛ ka nafolo la kira sallallahu alaihi wasallam ale de ye exemplaire fɔlɔ ye nin baara la wa ni maa min k'i bɛ kara kanu i b'a ladege ye n'a k'a ka siso jɔ a ye misiri jɔ ka d'a kan yen de ye silamɛw kafɔyɔrɔ ye o tun tɛ se ka ko ale ka du kɔnɔ o tun tɛ se ka ko ale ka sigida la o tun tɛ se ka ko ale ka jatigi la wa anw min filɛ nin ye anw tɛ se ka k'u maa si ka so kɔnɔ dɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi karamɔgɔ fɛ sini an tilala ka ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ fɛ sini ni karamɔgɔ somɔgɔw m'a fɔ ye k'a y'an tɔɔrɔ nka yɔrɔ jumɛn de bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan wa annal masajida lillah Alahu subhanahu ka so sini n'an cayara sini kɛnɛ n'an buguna an bɛ se ka k'u ye wa basi fosi t'a la o de la Alahu subhanahu wa ta'ala ko sow ka jɔ misiriw ka jɔ ale kama wa bɛɛ lajɛlen de t'a dɔn silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala k'a faamuyali la wa kira sallallahu alaihi wasallam ka sahaba olu fana o ye nin jɔyɔrɔ fa kira kɔfɛ misiri joli la misiri kanu na o de la kira ka sahaba kɛrɛw bɛ a minɛna ka bɔ Ubaydillahi al-Khawlani a ko k'ale y'a mɛn Usman ibn Affan radiyallahu anhu ko tumana min na n'a ye kira ka misiri ci k'a jɔ kira fatulen kɔfɛ Usman kɛra silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye a ye kira ka misiri ci k'a bɛɛ lajɛlen ci ka misiri ci k'a jɔ k'a ɲɛ ka misiri ka nafolo bila la k'a dilan fo k'a ɲɛ maa o maa n'i y'a ye i bɛ kabakoya la maaw ka kuma cayala la maaw ye fɛn caman fɔ Usman a ye nafolo caman kɛ n na dɛ nin bɛɛ lajɛlen ma ɲini dɛ a ko aw ka kuma cayara nka ne y'a mɛn de kira sallallahu alaihi wasallam kuma kan dɔ kira ko cogo di man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baytan fil janna ko ni maa o maa n'i ye misiri dɔ jɔ ala jati kama k'ala bɛ so dɔ jɔ i ye alijɛnɛ kɔnɔ wa ne ka baara kɛ kun dɔ de ne m'a kɛ dɔwɛrɛ kama n ye nin kuma mɛn kira yɛrɛ bakun de la kira yɛrɛ de nin fɔ n ɲɛna wa n y'a kɛ ala kama mun kosɔn ala k'a fala n ye alijɛnɛ kɔnɔ ka sɔrɔ o Usman kira sallallahu alaihi wasallam ye alijɛnɛ garanti ta ye k'a to balo la karamɔgɔw b'a kalama maa tan minnu bɛ yen n'olu u nisɔndiyara ni alijɛnɛ ayiwa kutu ka ɲɛnamaya la ayiwa a dɔ ye ayiwa Usman ibn Affan ayiwa a b'a la ya rabbi ala ka faamuya d'an ma ayyuhal mu'minun n baden alimuminun silamɛw an k'a dɔn misiri joli ayiwa ale ye baaraw la belebeleba dɔ de hɛrɛ bondaw la belebeleba dɔ ka da mun kan misiri ye Alahu subhanahu wa ta'ala ka magasin ka nɔrɔ magasin de nɔrɔ de bɛ misiri kɔnɔ limaniya nɔrɔ kanda nɔrɔ ala dɔn nɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ misiri kɔnɔ kalanbulon bɛ yen de Alahu subhanahu wa ta'ala kɛlɛbantiya kumaw bɛ sɔrɔ yen de wa ala batoli bɛ sɔrɔ yen de ala kofɔli ka tan sɔrɔ ka Alahu subhanahu wa ta'ala kofɔ ka subahanalahu caman fɔ ayiwa o tan ayiwa a bɛ sɔrɔ misiri de la dérangement tɛ dɛ wa o misiri de kɔnɔ seliwɛlilaw u bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala kɔrɔta Alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ka laɲini n'o ye tawhidi ye k'o kumakan fɔ cidenw na ni kumakan min o kɔfɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ka laɲini diinɛ na n'o ye diinɛ jɔsen filanan ye o bɛ tugu o la n'o ye seli seli min bɛ yen ni ale ye Alahu subhanahu wa ta'ala n'a ka jɔn cɛ tuguna ye jɔn ni a ma cɛ seli b'u tugu ɲɔgɔn ya jɔn bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala gundo ɲɔgɔn seli ye tawhidi kɔfɛ baara min bɛ yen ni a ka di Alahu subhanahu wa ta'ala ye ayiwa o ye seli ye o de wa n baden asilamɛw kira sallallahu alaihi wasallam ko ahabbul biladi ila Allahi masajida wa abghadul biladi ila Allahi aswaquha ko dugukolo yɔrɔ min ka di Alahu subhanahu wa ta'ala ye ala bɛ yɔrɔ min kanu dugukolo la dugu kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de ye misiri ye misiri yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na o de ka di ala ye ala ɲɛ jɔyɔrɔ de ye yɔrɔ min ka go Alahu subhanahu wa ta'ala ye o de an bɛ girin yɔrɔ min kan n'o ye sugu kɔnɔna ye kira sallallahu alaihi wasallam kumakan dɔ de misiri kɔnɔ ala kofɔ de bɛ yen ala bato de bɛ yen sugu kɔnɔ tuma dɔ la kuma sidɔnbali caman bɛ fɔ yen junubuko caman bɛ fɔ yen o de la Alahu subhanahu wa ta'ala ye yen kanu kosɛbɛ wa kira sallallahu alaihi wasallam ye kangari da ko e kana kɛ maa fɔlɔ ye ka don sugu la i kana kɛ maa laban fana ye ka bɔ sugu la nka misiri i ka kɛ maa fɔlɔ ye ka dɔn wa i ka kɛ maa laban ye ka bɔ o ye kira sallallahu alaihi wasallam ka laɲini ba de wa n k'a dɔn misiri fana min akbari asbab allati yutakhazu al-abdu liyaqiya min azabi yawm al-qiyamah misiri ye sababu ye min bɛ adamaden kisi ka bɔ lahara don gɛlɛya ma lahara don lajaba ma kira sallallahu alaihi wasallam b'a la duniya la kira ko cogo di sab'atun yazilluhum Allah fi zilli yawma la zilla illa zilla
وذكر منهم رجل قلبه متعلق بالمساجد رواه البخاري كرا صلى الله عليه وسلم ko jama kul wolum labe la harajodo ala busiya kal dar shikoro ala subhanahu wa ta'ala bu bilal dar shikoro samba biduru min na ko forat lebina jo arama de ko koro ma do be wuluti bo kalama ya abite me wulu nyinama o ma minum be wulu go titiri soro ma do bula wulu me wulu duskun sirle me misirla we misiri kanu misiri seli kadue ni misiri wella nu mana uti lafiya nu misiri tara kuda domna o uti lafiya ni fajiri uda domna uti lafiya olu tigila mo ala jati ke malo subhanahu wa ta'ala radon ma to bitle ko waslen olu tigila mo ala subhanahu wa ta'ala bu bla la sumana o bito nema kono fokata kirtige jonu nyonche o ko fe fana kudu aljana kono aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'il muslimina min kulli dhanb فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أمبني أسلموا مير الذي كولدنا على إسرائيل على كسرنا كان نفول مولا أني لما مو بلا جل كسر على سبحانه وتعالى نكالو سبحانه وتعالى بتو mbari anga don minum be nambi ka nyenama ya kulu kono diye nyenama don minum be nubi yelemele don bi falen bi kaja sini kasu bi ka kene sini banabila bibi joror la sini abulen bibolo bibi ni lahaliya min kan sini ba soro lahaliya elemana bi ye soro tige sini ba soro tibolo wa dom bi eleme de Allah subhanahu wa ta'ala ko akal kitabu kono wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas don ya alim masabari taya bu fale arama don no nyonche wa don nunu eleme ni abit me fanade ina fo kaba nogo be tige to amna kaba nogo temeni akan nogo wa haliti ba kalama ni san fina on bi duguma nga sangolo bi teme sanfe kaba nogo kulu bi teme mo siti ba kalama wa ambi do minu fana yelema nyenama kunu temena o ya lamsay biye juma bina teme sini o sibire wa kalo temene o tara o ambi kalo mina o bina sa soni amina don kalo wero kono dom bi teme ni tugolam badon wala na so ni dom bi la halala wati fustanye fo anyan wati min nyenama ni don nar ni wakati ni kono o de yaon tan yanga nyanto ala kosobe wa bara fana tamulo ma sibulo fo an yere bulo ye bara min ken wati an yere sere ka bara min ke o de yaon tayre o la Allah subhanahu wa ta'ala ko al ko ne bakono wa laysa lil insani illa ma sa ko fushiti adama de fo na ye min wala yala fembi adama de wa bara la saralawa fo adama de bara mike wa nyana fushiti adama de fa yere bulo ye bara mike de bara nyumana wa ko adama de ka bara bina ye soni doro fushiti adama de ni bara nyuman sarace fo na kera sarai fushiti adama de ni bara jugu sarace fo na kera sarai ni sara domna onno gonna ka sara bele jele bidima ni sara yorla ika nyuman bele jele sara bidima tuma dola ala yara ba telere abi mado ka nyuman duma kamani dinye kono ka hera kuye mado wi abu ka toro fana suma kamani dinyana nga ni bele jele ye to ka jede sara mimbe na kabon na nyera akan o ibadai o esa ko fede sara mimbe na dumina da ka jugu ore aywa minni aywa ni sara juguro ni sara kiwo soro ya rabbi ala kan take sara nyoy wala mbade na bo la haliyala ka foko dombi yeleme bi ka jan sini ka suru bi ka kene sini mangene bi soro bila sini soro tila fa alaina al bidara aka kan telia aka kan ngakon aka ko anga boli rede koy kada ka fembanko mi o ka boli ka jan ka tilina untay kenya balia obi bulanko fantanya obi bulanko min ka juna belagile o saya obi bulanko yala ambo do banti ka tawatuna wala ka kangan tilia ay wakata Allah subhanahu wa ta'ala ni ala nyesrayai ani ka Allah subhanahu wa ta'ala ka juruba mineni bambali jure no ya Allah subhanahu wa ta'ala dina ya rabbi ala kan ke dina mine bawo ala kula faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa ni ma min tugu Allah subhanahu wa ta'ala ka kandako ni ma min tugu Allah subhanahu wa ta'ala ka sirako ko tigila moti fli o tigila moti punango ya fe ni ma mi Allah subhanahu wa ta'ala ka siramne ya rabbi ala kan tugu sirako mbado wala mbade alislamo angaro nema o nema ni ala ya dama du ko sanf nema o nema nabi ambulo angaro ka fe wa nema to ka jedonde
nema do min na bi bandola imani purwa kan cogo cogo imana mine cogo cogo imana ke comptable cogo cogo imana ke jete bula e kibi famille ke imana ke économiste cogo cogo nema ni abi bandonla nama ba ibita ka toy o économiste jolle bi ay wo bela jelen tara ko économie bela jelen toy walma économie bela jelen tara ka ta ku toy wala na wo cogo la sa aka ka ngantele de kada ka bi bande dinye dondo bi abi daeli e kosobe ndoya bi farifoni bi kenaya bi wa garsige fana bi a o don itele ka tono boli kede o don atele ka jetamine kede kada ka dondo bi na datuguli bi keye don ka gelen kosobe o don fana bi na kana sima e we jento kosobe wa olla hal yawla sambadon angaro ka fo fem bela jelen bi yele me dondola wati min namba kono tam min namba kono do min namba kono ulu yelemeli wajili belebele ba de hakilima ma min nabi tas ma min nabi hakili ma min nabi miri o tigila mo kan ka do nyana do minu fle ka yelemele do minu fle nu bi temeteme ay wa nyer la kaka ay wa kane waju mun ko so nganta nim blado mun ko so ngaseka ni rosoro do min be ni be Allah subhanahu wa ta'ala ko menwa ka waju ka here bondo kulu sira tagama Allah subhanahu wa ta'ala ka jenyini sira kulu sira tagama sababu min bi ke ka ke sababu ibi Allah subhanahu wa ta'ala ka je soro ka tugo wan badun here bondo la belebele ba soroli here bondo la belebele ba aywa o doye misiri joliyede kada ka kadi Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala misiri dambe kata erema ala ko alqur'ana kono suratu tawwala innama ya'muru masajid Allah من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله ألاكم مودي بيالله سبحانه وتعالى كسوجو ما دي بيالله سبحانه وتعالى كسوجو ما منا اللي من الله سبحانه وتعالى ما منا در الله كتلا كدا الله هردون كفوكو دون دو بيا فما كل الله هر كفوكو دون دو بي الله سبحانه وتعالى أبينا بلا جلين سراكا بارلا دون دو بي الله سبحانه وتعالى أبينا نيمان كلو سلام abina juguman kelo sala ni ma min yo don ka kebuya o tigila mo de bi ni bara ba nyon ke ka misri jo ka di Allah subhanahu wa ta'ala ka misri jo ka Allah subhanahu wa ta'ala tay ka aljina ni na e ka lara sana Allah subhanahu wa ta'ala ko tigila mo de uliye mawde min limana alala an lahara do ani ma min fana ni seli ba bolo bala ma min ni seli jo ba do o de ba hakil to misri la ka misri jo ma min ni seli ba ga yere to bi seli jo o bi misri jo wa ere maso seli yer la kuma di seli yo ma min fana na jakadi ay jakadi a kare la jagako fat la kan na folo bo ka sojo na ma min na masra fos ni fona kira ala klempe o bi seka ala subhanahu wa ta'ala ka sojo atina sira fantanya atina sira mogonye konye ni mbaraka ala subhanahu wa ta'ala na fantaya ne ni ay wan na folo don na ne kan jagob nabi alaysa na ala subhanahu wa ta'ala ala da ya nema wani ala ya amne na biba mati aywa aminena Allah subhanahu wa ta'ala da ya tiye wala amasra fantayanya amasra mogonye asna Allah subhanahu wa ta'ala kelen pede nye kan barabak wala tuba tare here belajile aljene Allah subhanahu wa ta'ala ya labbe mogoye mogomin nala garsike daw o garsike ay Allah subhanahu wa ta'ala flala ka do nyera la ala de ni dinema kam misiri jo kadi Allah subhanahu wa ta'ala wal maka kala yoro jo kadi Allah subhanahu wa ta'ala wal maka docteur sojo kadi alam wal maka fantaw la dumini ka bulo de selon kulu dumini ay wanin nafulula atigila mo Allah subhanahu wa ta'ala kelimika aljenen wa ya rabbi ala ko no wani ma kelaw ibadallah mbadu angarum imaratul masajid min sha'ir din misiri joli dina tamansen do mo misiri joli dina tamansen no du kono misiri joli yorla dina tamansen sabatil lo sidal amana jorora ba yere ka fay wa dina de bi dina mawde bi kada ka tina jote fona kera dina mawde kama o ulli fana bi jonaade ulli bi silna wa kimba godo misiri fana min awsafil mutadayyinin angaro ka fu dina mago ulum man kutudo maminum be nu ya ala komedro nu ya ala usmala ka sray ala usmala ka sara kanga tagama sara fe wutile ka tawma mun ko so kala usmala ka ya fasoro kala ka jesoro kala ka aljine soro kala subhanahu wa ta'ala aya aljine min labe ay wa ala nyesra yoy mun ko so ko soro mbade wala ko ala subhanahu wa ta'ala
alebi ay wanye ni kelaw kulli kanure ya rabbi ala kan kenye ni kela walamba do bara o bara nafakati o nafakati ni naflo ti babo ni bara na nyono na misiri na joli anambora ka fen feminin fo ani naflo na bibbo kana misiri magoma ani misiri yere bara kelaw kadam ne almamla ani misiri e welelaw ani misiri debo no ya tapiwa na yelew ani jimi mbe nabi bulala selji kama ana sanyali ma minum bi kariya kanin naflo bo ko de Allah subhanahu wa ta'ala naflo di ma minuma utla ka ke ala ngesra joy ko ote ma do bi milliard chama bubulo ma do bi naflo chama bubulo imebulu de bi kontu lubulo nga hannu ye misiri flaye sidala aywa farigam bulu mine misiru chayra sigidala aywa an yere segana sa misiri yere nimbambe bo kasoro iba soro du chaman babulo imebulu chaman babulo mala le nyina ay tinya suganti nga nyina larako ambal ya rabbi alaka hakli mande ani ni mamfo wala mbadu ani fantan wulu fana be jona fantan liman yelo fantan kariyelo fantan minum be o baro Allah subhanahu wa ta'ala du koli nga ala fitini min dulu mo wulu fana be Allah subhanahu wa ta'ala siragenay ubu jija o be far ay wa fari fonike o be fonu siriya ke ko fitinna angara ka fo bela jele chama ya Allah subhanahu wa ta'ala bulo ala de be adama den saral mati mo sara goy fitini ala de basara chama ala de basara aka kedro ni ngani nyumay amma ala de ya rabbi ala ka bara nyuman no way wa kasratul masajid laysa basan fi islam mbade wanga do misiri chayeli islame jamanana islame dugula islame kafola oti basiye bal islamiya kono wosodo islamiya kanka wosona islamiya kanka sankortana islamiya kanka bonyana islamiya kanka yereye o logique kono nga islamiya manka yereye ay waka misiri contrôle ka misiri kana nga fay wako obali ko misiru chara du ka tani misiri ba minum ba fo du minum bulu bulu fana ka taka teme kana nga fay wa misiru kan wala nga ke ala kanu bagay anga ke ay waslama we na manye kan donana kadaka ala ya an ya marno de ala ko al ko ne kono wadkhulu fi silmi kafa kanga do islamiya belejel ni kono wala ya rabbi ala ko famel la man bayo wala Allah subhanahu wa ta'ala misiri bunye ka adambe kana yara bakuma ala ko al ko ne kono wa annal masajida lillah fala tadu ma allahi ahada aw kadu misiri ya Allah subhanahu wa ta'ala tay aw kana fush wele kafara ala ka misiri karsaka misiri do misiri ya Allah subhanahu wa ta'ala tay ala de bi pata kono kafuni ala ka misiri ambi bonyo ke ambi misiri to oda sahabawla ambo da sahaba musawla ambo do krewla ngani koro belegelen ta yere ka fay wakka sata do goy o ye bonye de mun koso ka difference do misiri no nyonje nga feminu bi ka kono o ya Allah subhanahu wa ta'ala kay ya mara ko belegelen ni bari misiri bonye kama kira sallallahu alaihi wasallam aboram makka kana madina aka bara folo min be na ya ke o de tuye misiri joli hala ma du jare hala ma shiso jare ka to dunayala ayyub al ansari fi aye misiri de jofolo ayere kan na fulula kira sallallahu alaihi wasallam ale de exemplaire folo ni barala woni mami kibi karakano ibala digen ye naka ka shiso jo aye misiri jo kadaka yende islamo ka foyoro utun tisika ko ale ka dukon utun tisika ko ale ka sigidala utun tisika ko ale ka jatigila wa am min flene on tisika ko masika sokono de nanye nyon soro bi karamo fe sini antala ka nyon soro karamo fe sini ni karamo so ma fa ya ka yan toro nga yoro jmene bisa ga fara nyonga wa annal masajid lillah Allah subhanahu wa ta'ala sini nan cara sini gene nan buna am bisa ka kuye wa bat fustala od la Allah subhanahu wa ta'ala ko so kajo misiru kajo ale kama wa bela jeline ta do islamek kelen bela jele ya rabbi ala ka fa melam wa kira sallallahu alaihi wasallam ka sahaba lu fana we ne joro fat kira kofe misiri jolla misiri kanna on la kira ka sahaba kiro be amina ka wa ubaydillah al-khawlan ako kala ya mi usman ibn affan radiyallahu anhu ko tumanam na nay kira ka misiri ci ka jo kira fatulen ko fe usman kira islamo ka nyimo ay kira ka misiri ci ka bela jilen ci ka misiri ci ka jo ka nye ka misiri ka nafolo blala ka tlan fo ka nye mauma ni yaye ibi kawo ko yalla mau ka kuma chalala mau ye fen chama fo usman a ye nafolo chama ngennare ni bela jilen manyini de ko ko kuma chara ngane ya mede kira sallallahu alaihi wasallam kuma kando kira ko tugodi man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allah lahu baytan fil janna
ko ni maa o maa n'i ye misiri dɔ jɔ ala jati kama k'ala bɛ so dɔ jɔ i ye alijɛnɛ kɔnɔ wa ne ka baara kɛ kun dɔ de ne m'a kɛ dɔ wɛrɛ kama n ye nin kuma mɛn kira yɛrɛ bakun de la kira yɛrɛ de nin fɔ n ɲɛna wa n y'a kɛ ala kama mun kosɔn ala k'a fala n ye alijɛnɛ kɔnɔ ka sɔrɔ o Usman kira sɔlɔlaahu alayhi wa sallam ye alijɛnɛ garanti ta ye k'a to balo la karamɔgɔ b'a kalama maa tan minnu bɛ yen n'olu u nisɔndiyara ni alijɛnɛ ayiwa kutu ka ɲɛnamaya la ayiwa a dɔ ye ayiwa Usman bun Affan ayiwa a b'a la yarabi ala ka faamuya d'an ma ayyuhal mu'minun n baden alimuminun misilamɛw an k'a dɔn misiri joli ayiwa ale ye baaraw la belebeleba dɔ de hɛrɛ bondaw la belebeleba dɔ ka da mun kan misiri ye ala subhanahu wa ta'ala ka magasin ka nɔrɔ magasin de nɔrɔ de bɛ misiri kɔnɔ limaniya nɔrɔ kanda nɔrɔ ala dɔ nɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ misiri kɔnɔ kalanbulon bɛ yen de ala subhanahu wa ta'ala kɛlɛbantiya kumaw bɛ sɔrɔ yen de wa ala batoli bɛ sɔrɔ yen de ala kofɔli ka tan sɔrɔ ka ala subhanahu wa ta'ala kofɔ ka subhanallahi caman fɔ ayiwa o tan ayiwa a bɛ sɔrɔ misiri de la dérangement tɛ dɛ wa o misiri de kɔnɔ seliwɛlilaw u bɛ ala subhanahu wa ta'ala kɔrɔta ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ fɔ ala subhanahu wa ta'ala ka laɲini n'o ye tawhidi ye k'o kumakan fɔ cidenw na ni kumakan min o kɔfɛ ala subhanahu wa ta'ala ka laɲini diinɛ na n'o ye diinɛ jɔsen filanan ye o bɛ tugu o la n'o ye seli seli min bɛ yen ni ale ye ala subhanahu wa ta'ala n'a ka jɔn cɛ tuguna ye jɔn ni a ma cɛ seli b'u tugu ɲɔgɔn ya jɔn bɛ ala subhanahu wa ta'ala gundu ɲɔgɔn seli ye tawhidi kɔfɛ baara min bɛ yen ni a ka di ala subhanahu wa ta'ala ye ayiwa o ye seli ye o de wa n baden asilamɛw kira sallallahu alaihi wasallam ko ahabbul biladi ila allahi masajida wa abghadul biladi ila allahi aswaquha ko dugukolo yɔrɔ min ka di ala subhanahu wa ta'ala ye ala bɛ yɔrɔ min kanu dugukolo la dugu kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de ye misiri ye misiri yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na o de ka di ala ye ala ɲɛ jɔyɔrɔ de ye yɔrɔ min ka go ala subhanahu wa ta'ala ye o de ye an bɛ girin yɔrɔ min kan n'o ye sugu kɔnɔna ye kira sallallahu alaihi wasallam kumakan dɔ de misiri kɔnɔ ala kofɔ de bɛ yen ala bato de bɛ yen sugu kɔnɔ tuma dɔ la kuma sidɔnbali caman bɛ fɔ yen junubuko caman bɛ fɔ yen o de la ala subhanahu wa ta'ala ye yen kanu kosɛbɛ wa kira sallallahu alaihi wasallam ye kangari da ko e kana kɛ maa fɔlɔ ye ka don sugu la i kana kɛ maa laban fana ye ka bɔ sugu la nka misiri i ka kɛ maa fɔlɔ ye ka dɔn wa i ka kɛ maa laban ye ka bɔ o ye kira sallallahu alaihi wasallam ka laɲini ba de wa n k'a dɔn misiri fana min akbar al-asbab allati yuttakhadhu al-abdu liyaqiya min azab yawm al-qiyamah misiri ye sababu ye min bɛ adamaden kisi ka bɔ lahara don gɛlɛya ma lahara don lajaba ma kira sallallahu alaihi wasallam b'a la duniya la kira ko cogo di sab'atun yazilluhum Allah fi zilli yawma la zilla illa zilla wa zakara minhum rajulun qalbuhu muta'allaqun bil masajid rawahu al-bukhari kira sallallahu alaihi wasallam ko jamakul wolonwula bɛ lahara jodon ala b'u sigi a ka larisi kɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala b'u bila larisi kɔrɔ san 50 min n'a ko fɔra tile bɛna jɔ adamadenw kun kɔrɔ maa dɔw bɛ yen olu tɛ bɔ a kalama yɛrɛ a bɛ tɛmɛ olu ɲɛnama maa minnu bɛ yen olu b'o titiri sɔrɔ maa dɔw b'u la olu minnu bɛ olu dusukun sirilen bɛ misiri la u ye misiri kanu misiri seli ka d'u ye ni misiri welila n'u mana u tɛ lafiya n'u misiri heure taara k'u da don min na o don u tɛ lafiya ni fajiri y'u da don min na u tɛ lafiya olu tigilamɔgɔw ala jatigɛ ma ala subhanahu wa ta'ala lahara don maa tɔw bɛ tile kɔrɔ wasilen olu tigilamɔgɔw ala subhanahu wa ta'ala b'u bila larisi suma na o bɛ to nɛɛma kɔnɔ fo ka taa kiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ fana k'u don alijɛnɛ kɔnɔ aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim sigida mɔgɔw tare b'aw ye sibiribugukaw tare b'aw ye sibiribugu silamɛw tare b'aw ye ni kunnandiya tare don maa minnu bɛ yen n'u bɛ nin sigida la tare b'aw ye ala subhanahu wa ta'ala ye aw garisɛgɛ ala ye bonyakaw ye ala ye karamakaw ye bonya min bɛ yen ni maa caman mago b'a la nka ala y'a ɲɛsin sigida caman bɛ yen o mago bɛ misiri la dugu dɔw bɛ yen o mago bɛ misiri la nka ala ye aw kɛrɛnkɛrɛn n'a ye ala y'a dɔn aw garisɛgɛ la aw kan ka ala subhanahu wa ta'ala waleɲuman dɔn aw ka kɛ ala waleɲuman dɔnbaga ye ala kan misiri kan ka bonya ni sira min ye aw ka nin misiri bonya ni ka d'a kan ni ala subhanahu wa ta'ala ka di fɛn dɛ ala ye juru dɔw la a ye ala subhanahu wa ta'ala ka juru sara ko ɲuman na yala bi ala kan kɛ ala ka juru sara ko ɲuman ye a ye misiri nin bonya ni seli tangana y'a kɔnɔ a ye fara ɲɔgɔn kan ka seli k'a kɔnɔ ka d'a kan a laɲini o de ye a laɲini i k'a dɔn k'a fɔ sow caman bɛ yen so ɲumanw caman bɛ yen so minnu ka jan ka tɛmɛ a kan
hal ni amman kutura ale bonye de seli misiri bonye de seli misiri seka bonye ni fosie kateme seli hal ni masri belaji le makala ngani seli makala ikaro nga fay wato kajiren akal la nyini seli ya rabbi ala ka seli no allahumma ansur man nasra ad-din allahumma ansur man nasra ad-din allahumma ansur man nasra ad-din واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك كرامة إنك أنت الوهاب خطبة banen kɔfɛ alimami salani mɔgɔw ye ka joko fila ina fɔ ladala ba kalama cogoya mun na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛba sigira wale ɲuman dɔn kɛnɛ ni foli kan kɛnɛ a kɛnɛ kɔnɔ an ka babaw caman kun bɛ min sɔrɔla an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fana fɛ Sibiribugu yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la denmisɛn ni maaba bɛɛ lajɛlen ka kuma don ka don ne da k'a fɔ biɲɔndon in na misiri in dɔbaga ye an bɛ fɔlɔ jumɛn de la misiri min dɔli a sababuya bɔlen ala ka kuma la ala ka yeli la sababu bɔlen min na an b'o muso an b'o fo a ka waleya la k'a fo ka a waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Sibiribugu kanikɛ Sibiribugu kɔnɔ yan dugutigi ko ale sewale a nisɔndiyara k'a sababu kɛ maa o maa bɛna nin jateminɛ i ka dugu kɔnɔ o b'i ka dugu ka ɲɛnamaya de fɛ n'i nana dugu ɲɛnamaya ni diinɛ ye i y'a ɲɛnamaya ni fɛn bɛɛ lajɛlen i y'a ɲɛnama ni diɲɛ i y'a ɲɛnama ni lahara ye. n bɛ n ka kuma daminɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ an ka jamana ye n'o Mali ye an bɛ ala deli gɛlɛya min bɛ jamana min kɔnɔ bi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya parce que anw de kɛra maliyɛnw ye ni yan sumana an bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni yan kalaman don an tɛ hɛrɛ sɔrɔ o jamana baw gɛlɛya bɛ yen bi an bɛ ala deli ala ka gɛlɛyaw nɔgɔya n'o bɔra yen Sibiribugu dugutigi n'a ka conseil tɔgɔ la a gatigi bɛɛ tɔgɔ la misiri nin a imam fɔlɔ Abdulahi Mayiga de o n'a ka comité de gestion tɔgɔ la commission d'organisation tɔgɔ la Sibiribugu kɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye n'an fɛ ka wuli ka foli di bɛɛ lajɛlen ma mais foli bɛ fɔlɔ jɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye ala ye muso min sababu kɛ ka misiri nin jɔ sababu ko n'i ma fɛn d'a ma k'i kana ɲinɛ a kɔ dɛ miliyɔn caman de donna so nin na so min bɛ jɔ n'a bɛ to i taya la yan ani lahara misiri de don kuma laɲini tɛ k'a fɔ karamɔgɔ ye min fɔ ko n b'o nkalontigiya o de ye lɔnniya tan nɔ kuma in bɛ ɲɔgɔn dafa de parce que mun na n b'o fɔ n'i ye so jɔ diɲɛ ingénieur bɛɛ ka na so jɔ k'a kɔnɔ bila a ka taa miliyari la ko fɛ dɔ bɛ y'a la ingénieur place foyi tɔ ye o la o fɛ jumɛn ye so nin lon dɔrɔn e de bɛ taa k'i bɔ a kɔnɔ i ta tɛ so nin ye mais so min ye adamaden ta ye fo ka taa dugukolo meleke o de ye misiri mun na parce que depuis a biya juma fɔlɔ fo ka taa dugukolo meleke sa seli bɛ ka kɛ yan baraji de bɛ ka sɛbɛn donc kuma in bɛ ɲɔgɔn dafa de donc o min n'o baara ɲuman kɛ k'a ka nafolo bɔ ka diɲɛ ɲagaɲaga ko i kɔ k'o ta k'o di ala ma k'o ta k'o di Sibiribugu ma aya an y'a sara kɛ ala ye. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum ya ibadallahi almu'minin taqabbal Allahu ibadatina wa ja'alna min ahli aljanna an baden alsilamaw an b'aw fo ka aw barikada ka duwawu ɲini aw fɛ ka tila ka duwawu kɛ aw ye kuma min bɛ an da kuma jamijan tɛ an buramuso ani a cɛ Kajatu ani Adama olu minnu ye u ka nafolo bɔ ka misiri nin jɔ quartier nin na yan ala yɛrɛ jati kama u ye fɛn min don an da k'a lase Sibiribugu mɔgɔw ma k'a lase misiri selibagaw ma misiri nin a ma jɔ yan misiri dɔ contrôler kama
ama jɔyan silamɛya parti dɔ o la pasali kama o y'a jɔyan ala kama k'a di sibiribugu mɔgɔw ma k'a di silamɛw ma o ka jɛ ka seli ala o bɛ fɛn min ɲini silamɛw fɛ a la o ye ka duwawu kɛ u ye o bɛ fɛn min ɲini silamɛw fɛ misiri kana kɛ ɲɔgɔn sama ɲɔgɔnya misiri ye a kana kɛ fɔɲɔgɔnkɔ misiri ye a jɔra ala min kama a ka to o ala kama o ka seli ala o bɛ duwawu kɛ quartier ye ka duwawu kɛ misiri kɔnɔ selibagaw ye yarabi sijan ni kɛnɛya ala k'o di u ma ala fo k'a barikada ale min y'a latigɛ ka nin misiri kalifa sibiribugukaw la ala bɛ fɛn min kɛ min y'a diya ne bɛ min ɲini dɔrɔn n tɛ kuma janya misiri mɔgɔw fɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ donna u ni ɲɔgɔn cɛ ala ka ɲininkali bɔ a la misiri min filɛ nin ala ka so don wa bato minɛyɔrɔ ɲuman don an bɛ jamana min kɔnɔ jamana in tɔɔrɔlen don nin wagati ninnu na jamana degunnen don an ka duwawu kɛ jamana ye ala ka jamana kolo suma an ka duwawu kɛ jamana ye ala ka bɛn na n'a jamana kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'o bɛ kɛnɛ kan yan an faw alimamiw dugutigiw ani mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na an dɛmɛ an ka nin nisɔndiya ko in na ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye so an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ ala ka bɛn na an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka dusukun to ɲɔgɔn kama bɛɛ ka i kɔnɔ dayɛlɛ ɲɔgɔn ye diina taaɲɛ baaraw la an bɛ ala fo ka ala barikada masa min ye bidon yira anw na ne bɛ ala fo kosɛbɛ ka kisi na ne ma ɲini ka kɛ danfɛn bɛrɛ sɔrɔ hɛrɛma ye a n'a ka somɔgɔw a n'a ka sahabaw ani mamɔgɔ tun n'a kɔ laɲali la fo ka taa se alikama don ma bi ye ne sewa don ye ne bɛ don dugu nin kɔnɔ don min na a y'a sɔrɔ misiri tɛ dugu min kɔnɔ ne dun sababu ye jɔn ye o ye sulemani keyita di k'a sunkaru tɔ to tile 3 a taara ne n'o k'an kɔrɔkɛ fɛ ala ka hinɛ la ko n kana ka jama sali o jama sali o de labanna alimamiya ma ka na misiri jɔ o tuma mɔgɔ wɛrɛw la bɛ sali misiri in kɔnɔ alimami y'a wɔɔrɔ n'a ye ni ala ye misiri jɔ ne ɲɛna o la fo ka taa se misiri wɔɔrɔw la ma ka ne balolen to a ne kan ka ala fo kosɛbɛ ka barikada misiri fo jɔbaga nin an tɛ se k'a fɔ an bɛ dugawu de k'a ye parce que sarakati jariya bɛ arasulu y'o fɔ a y'o de baara kɛ fo ka taa fusa ko dugukolo mɛlɛkɛra nin baraji b'ale sɔrɔ a ɲɛnamaya kɔnɔ ka to kaburu kɔnɔ fana a b'a sɔrɔ o tuma ka foli kɛ dugumɔgɔw ye ka foli kɛ dugu silamɛ bɛɛ lajɛlen an donnen filɛ yan silamɛya an bɛ silamɛya min na yan an mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan silamɛya baara la bɛn ani kelenya o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ ka fɔ ko kɛlɛ donna an ka misiri ani ɲɔgɔn mɔgɔ dɔ tɛ walima misiriw ni ɲɔgɔn tɛ o ma kɛ sibiribugu la yan fɔlɔ donc o tuma an bɛ ala barikada de ka ala fɔ ka ala waleɲuman dɔn ka dugawu ɲini ala fɛ ka ala buntura a ka se ka an dɛmɛ halisa dugu nin bɛ se ka yiriwa cogo min na quartier nin bɛ se ka yiriwa cogo min na ka misiri caya kɔnɔ ne ka laɲini ye o de ye. bi sibiribugu cɛ fo ka muso fo ka dugutigi fo ka maire fo maa ba minnu bɛ yan k'u fo haut conseil islamique du Mali a ɲɛmɔgɔ Seydi Cherif Usmane Wadane Haidara bi ala ye a kalifa ale de ma ale tɔgɔ la a ka premier vice président Ibrahim Kontaw tɔgɔ la ani bureau membre bɛɛ tɔgɔ la a n'an ka communicati haut conseil président El Hadji Zedi Makan Dramé tɔgɔ la maa min ye wari bɔ an bɛ foli k'a ye n'o ye an balimakɛ a n'a furumuso ye olu minnu y'u ka nafolo don nin na an bɛ ala deli ala ka kɛ saraka bonta ye a jɔra aw minnu fana ye a y'a minɛ ka ɲɛ k'a bolo don ko in na an b'a kalama depuis a daminɛ fo ka se bi ma sibiribugu cɛ n'a muso a ye ko in k'a ta ye o de y'a to bi an bɛ nin kɛnɛ sanfɛ ni aw kun ɲugunna ko in na an kun tɛ jɔ nin jɔcogo la yan bi donc foli ni waleɲuman dɔn o bɛ aw de ye donc an bɛ alimami fo n'o ye Abudala ye an b'a dɔn k'a fɔ bi ɲɛ maa timinandi don maa cɛsirilen don ala ka hɛrɛ k'an n'a ye misiri ala k'a fara misiri minɛnenw kan misiri caman bɛ jɔ ala ye so caman bɛ jɔ ala ye nka ala fɛn caman bɛ kɛ ala kama nka ala bɛ sɔn min na o man ca an bɛ ala deli ala ka sɔn an da in na misiri minnu jɔra ala ɲɛduguda ɲinini kama o taamasiyɛnw an y'o ye misiri in na anw b'a kalama ka d'a kan an balimakɛ bi yan n'o ye Muhamadu Kulubali ye an ye yan dɔrɔn ale sababu la ani a fa an bɛ a ko bɛɛ kalama donc o la an bɛ foli kɛ waribɔla ye ka foli kɛ sibiribugu cɛ ani a muso ye haut conseil islamique du Mali tɔgɔ la ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la k'a fɔ ko anw bɛ aw kɛrɛfɛ su ani tile
ko no bi misiri mbarka ka tanye limama nyamako biya no e tungare anga folbuye sebeni wora limama nyamako anga folbuye comme kati limama nyamako anga folbuye ka ala de ala ka fara misiri boka bato munu mina ka kono bi anya minge nyove munu mina ka kono do na tawla ala ko fara bato mina nunga ala ka kamulo dalilu ala kana ka dalilu ala ko ka ala ya boy ko son soli ala nabi assalamu alaykum ya ayyuhal muslimuna wal muslimat ambo fo ambe islam go fo ambe dugtigi fo ambe almami fo ambe le président des comités de gestion fo ambe invitation be fo dans la direction nationale des affaires étrangères et des cultures voilà parce que directeur combat fait kana mais ay empêchement de se ramasser kana donc dans ces jours là veba do fendi be jamana kono famo tiamante donc kuna signalé tout soro ani ja kana au ka weli name ajaraye otomene ko fe ay wajuru be la mena asanga bare ka wajuru la me kamo ko be fen kurushi fenni be jamana kishi kele ani ko grela ay leti ni fene soro ko bulanta la parce que akacha be le trudo soro ko bulambe terrain ko la o terrain la mami tigi fe fene ama aya ma ko le ko de sa aya jabi ambo fo sobe mais kuma do fora fone ka ko faraga nen ka hashila ça c'est mon vie personnel almami kumara almami kanga bunya tinedo mam kanga bunya ko sobe debe do faraga parce que comme mina nord crise kelara mogo chemo mbole la fol mami donc ni mbayr almami be para padela tumbutu misri be la karawati duro be kun buri la fokela mogo muga mogo soba donc almami kanga bunya mais yani almami fene ka bunya il faut ka kajo yoroto a kalan ka kala capacité ka kala akasira kam demo fara nyogonga vraiment département to wala de mala ko no bawno fe aw be fe mo fola baw deme anga mission ye anga salama korota anga salamu fara nyogonga problem be islamu ni ange ni kado ka fura ni nala donc ndo temena ambu do ke waju kala no ni do ke ambe di wo ke jamana e ala ka jamana kishi ala ka jamana sutra munu yu kawri dala ala ku saranel jande ala ka bembe misri mo go nyogote ani quartier mo go ta islam mo be tin ya sayyidina muslim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh siburbu kaw feino misri ba min jorai o kolobu kari baraw de kera ka be mekalot le nani masamba flani tani kono ode kun fleni aw nyekoro ame duwaw ke nafolon taraw yoromi ala ka barka do ala mamunun karani ko sababu bara la beniye u yakani fangabuni ala ka a barka la seguma ka duwaw ke anga jamana basigi ni kele ala ka sabata kono ka ofo ka walinyman do jamana kono jamana ko ka ambe ala deli ala ka wati werera na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila sara